الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى لكل جالنا منكم شرعة ومنهاجا balimaw nin feti minnu filɛ nin ye i bɛ welelikɛla jugu dɔ kan mɛn parce que ciden y'o fana fɔ an ye a ko duwatu ala abwabi jahannama man ajabahum ilayhi qajafuhu fiha ciden ko man ajabahum ilayhi qajafuhu fiha ciden ko welelikɛlaw dɔ bɛ yen k'olu bɛ jahannaba dinga da de la man ajabahum ilayha qajafuhu fiha n'u bɛ weleli kɛ ka taa jahannaba ma u b'i wele ka taa min na i y'u jaabi dɔrɔn u b'i fili jahanaba kɔnɔ awa diɲɛ falen don welelikɛla juguw fana ma u b'u kanto ko ɛwa tarantiye tɛ isa ka bangeli ye wa ko an b'an ka ciden ka bangeli kɛ cogo min ko an ka isa fana ka bangeli kɛ o cogo kelen na ko la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ko an tɛ ciden bɔ ciden na i ye nkalon tigɛ e de ye ciden yɛrɛ bɔ ciden na an k'a kɛ yɛrɛ e ye ciden ka bangeli fɛti i ye isa ka bangeli fɛti est ce que i ye nuhu ka bangeli fɛti est ce que i ye ibrahima ka bangeli fɛti kɛ est ce que e ye musa ka bangeli fɛti kɛ est ce que e ye luta ka bangeli fɛti kɛ e yɛrɛ de ye ciden bɔ ciden na fɔlɔ k'a sɔrɔ i ye kuma min fɔ i ye nkalon de fɔ fana ko an tɛ ciden bɔ ciden na e de ye ciden bɔ ciden na minɛ kelen a filanan mahamadu ta min ciden ka mawulidi min y'a kɛ o bɛ ciden ka diina kɔnɔ fɔlɔ wa o t'a kɔnɔ e filibanti bidiya mɔgɔ mɔgɔ filila e de ye bidiya mawulidi don diina kɔnɔ a t'a kɔnɔ sahabaw m'a kɛ tabinaw m'a kɛ tabi tabinaw m'a kɛ e filibanti de y'a don a kɔnɔ a filanan est ce que tarante bɛ isa ka diina kɔnɔ tarante tɛ isa ka diina kɔnɔ taa kerecɛn dɔnnikɛbagaw yɛrɛ ɲininka n'i tɛ fɛn kalama taa kafiriw dɔnnikɛbagaw yɛrɛ ɲininka tarante tɛ isa ka diina dɔ ye a t'a kɔnɔ isa tɛ tarantiye dɔn a m'a don a ka diina kɔnɔ aw ɲɔgɔnnaw ye silamɛya diina tiɲɛ cogo min dɛ cɛ dɔ de yɛrɛ donna nasaraya fana la k'a yɛrɛ kɛ nasara ye ka tarantiye don nasara diina kɔnɔ pour ka nasaraw ka diina tiɲɛ u bolo aw ɲɔgɔnna diina tiɲɛnaw dɛ o de ye tarantiye don nasaraw fana ka diina kɔnɔ tɛ ye janko i n'a fɔ ko isa ka sariya don ko an tɛ ciden bɔ ciden na mawulidi tɛ ciden ka diina kɔnɔ tarantiye fana tɛ isa ka diina kɔnɔ tarantiye tɛ nasara diina yɛrɛ kɔnɔ a sɔriya ka don a kɔnɔ de a t'a kɔnɔ an bɛ e jaabi nin na i b'i ka filibantiya la o kɔfɛ a k'a sɔrɔ yɛrɛ tarantiye yɛrɛ ye isa ka sariya dɔ ye mais anw ka sariya y'an bali an kana fɛtɛ la nufarriqu bayna ahadi min rusulihi o ye limaniya yɔrɔ de an dalen bɛ ciden bɛɛ la an limaniya ni ciden bɛɛ ye mais sariyaw la an bɛ tugu an ka ciden de ka sariya kɔ n'a ni ciden min ka sariya bɛnna yɔrɔ min an bɛ baara kɛ n'a ye n'a ye ciden min ka sariya sɔsɔ yɔrɔ min anw ka sariya de sariya bɛ touché o de y'a to ala ko kuranna kɔnɔ likulli jalina minkum siri'atan wa minhaja a ko ciden ciden bɛ yen ne ala n ye sariyaw dɔ de d'i ma n'i ni ciden wɛrɛ tɛ kelen ye o la ani taabolow dɔn cidenw ka sariyaw tɛ kelen ye ciden kelen kelen n'a damana sariyaw de don u bɛɛ ye kelen ye tawhidi de la ala kelen pewu ka bato u bɛɛ ye kelen ye o la mais sariyaw u ka sariyaw bɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ u ye ɲɔgɔn touché touché de fo anw ka sariya nana bɛɛ touché wala hari n'a y'a sɔrɔ tarantiye bɛ isa ka diina kɔnɔ anw ka sariya y'an bala la an t'a kɛ e ye kuma min fɔ nkalon e ye kuma min fɔ nkalon ala ma yamaruya ko n'an ye ciden ta min kɛ an ka isa fana ta kɛ o cogo la ni wa isa ka sariya min ni an ka sariya ye ɲɔgɔn ta ou bien isa ka sariya min an ka sariya y'a sabati an b'o de kɛ mais isa ka sariya min n'anw ka sariya ma sabati an t'a kɛ janko tarantiye t'a ka sariya kɔnɔ a ka diina tɛ a t'a dɔn yɛrɛ. Donc a y'a yɛrɛ kɔlɔsi ni welelikɛla juguw n'a ɲɔgɔnnaw ka kumaw ma, a k'a yɛrɛ kɔlɔsi u ma. Donc n balima, n bɛ min fɔ aw ye nin trente ye, a kana fara nasaraw ka san yɛlɛmaw ni trente fêti lɔ ni foyi ye. A kana far'u kan ni nisɔndiya ye, a kana far'u kan ni dumuni tobi ye, a kana far'u kan ni kado dili ye. Hari n'u ye kado min di aw ma trente de kama, u ye dumuni min di aw ma trente kama, a y'a sagi, a haramuyara k'a mina a ka silamɛya sariya la, a haramuyara a k'a mina k'a dun, a tɛ bɛn aw ye. Kado kado dira aw ma nouvel kama, trente kama, u ka fêtiw kama, haramuyara ko kado mina, a haramuyara k'u ka dumuniw dun. A kana far'u kan, a kan'u fo, a kan'u sanbe sanbe, a ka ko tɛ, a y'u ka ko tɔw bolo a ta tɛ, a y'a to yen, a k'a yɛrɛ kɔlɔsɔw ma. An bɛ Ala deli, Ala ka faamu di silamɛw ma, Ala k'u ka diina faamu d'u ma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.